Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله ولله على الناس حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم. ثم الصلاة والسلام على منبع العلم وينبوع العالمين وآله وصحبه أجمعين. سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات. بل ما شرف لا تفي لغبغو ملكنا أني ملكوكا anga foli na anga wale nyuma ndombe au kelengele na belajelen keren yala wajulu kenati teme au minuka bi wajulu keneka ambe wale nyuma ndon keneka ambe ala kosma keneka sebeni korokaw feino ala ye hiji nogoya ankara mogo as-sayyid Sharif Usman Madan Haidara demso as-sayyida al-haja Khadijatu Haidara nalebe wele banene na sigiro belendo sebeni korokaw feino ala sona anyuman tagara wa anyuman sekna ode hokmu konnana sebeni koro ansaru ani komin kati ansaru bela jelenga bolo di nyogoma konnana u jera ka wajulu kene basigi ka ke nisodia kene ani tashibla kene ani ala barikada kene anga seida nyuman segini ka bo hijila kene ngum masayalendo na ankara mogo ananfa as-sayyid Sharif Usman Madan Haidara ka dembaya chama naliye kene ka damne ambala السيدة الحاجة فاطمة الزهراء تراوري كان سي أنكر مغمى السيد أحمد تيجان حيدرة علينا بالمان شاما ويانا كنين نوريا وبارن نويرن نوندونا نفولي كاون ani nsojali kan kala se jamama Shirif la TV tokola neni au anga je anga nyamada o sorolen fe asile herala ala kan uli herala ala salame ateme ala ka dem bagay mai ankara mogo asei Sharif Usman Madan Haidara ni ala fe sijani kenal la bangma be wala bulala ko dana ma jugute bana la kana jugu sana la ka jugu labla la ko kira ko yakama solli ala rasul sebeni goro konte nyam ko so ka folikando kasi na baka pele jelema mo e kenen roma en so suina mi ma so suina ko ka pele jele fo ka be barkada ko a bismillah abaka keneka ay manana alaga iman segi kenai asigra heralo alaga uli herala alo ke gra boya kama karamo forma kama soli herala so ma fo ala nchi ala munya yen kene bayinka ala min sona nga joni kene ka sablan kene nu yishiri do e lara jodo wala amen da babbe fo kunti tan amba be fo no yi anga sida tuyi banana idra ala sona ayijila yine ala imanta kanyimasi kana imanso donc communicateur akanu ka wajulu paquet ay ko ke buya masiri sablan tout saraso wala o kama ko banere resilme simorodi ani ko ni buya di simor kama wala be amba fo lasina jara na kam ko yi ko kenanyana ko ni baraji ko fe banene funisredu amga banen ga iji buya masinge wallahi vizilu ko ne ma banen be malo damam ni nyo damam denga du uluma o dantala angwa boke ako ulun anale vizilu trafu ako ale ma jo magan roshi nalima ala wole ansaruye an islamay jama bela jeli ko krenkrena vizilu wala vraiment anduka kan ala ka sara wala nana kana dagunya fulari fo mo bora yoro ka sia amin bilala ka blan ala ko ciba kan go son ambe ala fuga ala barkada ala minya asin kenenga o mana temenga we aman karamo fu folom parce que fu da tambulo ale de gara sawabe kan mo be fara yonga do amba fu sijan kenan labango mala ko dama akana jugu sala o mana temenga we ame ko ngati nyomo fu ufo ku barkada uga sirfi kanna anuka karamo kanna anuga karamo jonyala
an b'u fo k'u barikada an b'a ɲini ala fɛ ala ka fɛn bɔ an na mun bɛ tugu sirifi ninnu kɔ an yɛrɛ tuguni kɔ cogo min na ala k'an denw tugu kɔ ten. ala fo su in na ka ala waliɲuman dɔn Bamakɔ président Abdoulaye Mayiga tɔgɔ la Sɛbɛnnikɔrɔ ka se commune 4 ma u ye nin kɛnɛ min sigi u y'an wasa ka an jigi fa ka tugu karamɔgɔ la ka ko kɛ karamɔgɔ ye o man gɛlɛn ka tugu karamɔgɔ denw na ka ko kɛ karamɔgɔ denw o de ka gɛlɛn hali karamɔgɔ yɛrɛ ta ye samina ka kɔ to Gumi Aja Bamu Haidara Aja Banene Haidara ani a tɔw Ansaru ye nin kɛnɛ in kanu ko bɛna kɛ bonyamasegin fitinin ye ka jira aw la dusukun tɛ télévision ye k'a bɛ bɔ ka jira kɛnɛ kan mais mɔgɔ bɛ ŋaniya jira kɛ kɛnɛ kan an b'o o kɛnɛ bonyamasegin de la sabula ala sɔnna depuis ala ye Mali da an ma karamɔgɔ si ye Mali kɔnɔ yan ko a karamɔgɔ kɛra wasa ye diɲɛ bɛ k'a la kali ka tila ka den musoman n'a cɛman kɛ wasa ye diɲɛ bɛ k'a la kali a fɔlɔ a se de Osman Sirimada Haidara e to bɛ kuma kan sɔli ala rasul salamu aleykum warahmatullahi ala k'an wuli hɛrɛ la an bɛ ala fo ka ala barikada ala min ye nin suba in yira an kɛnɛ ɲɛna an karamɔgɔw ye kɛnɛ sɔrɔ an ka sirifuw ye kɛnɛ sɔrɔ an nisɔndiyalen don bi an fari fonilen don maa wɛrɛ foyi t'an fɛ bi vraiment ka bɔ ka kɛnɛ in labɛnbagaw vraiment u y'an wasa kɛnɛ in labɛnni na an b'u fo k'u barikada an b'a ɲini ala fɛ Tijani kɛnɛ labanko ɲuman ala ka d'an ma u ye an ka kɛnɛ bonya yarabi an ma ala k'an n'u bonya o la kɛnɛ yɛrɛ tigi ani kɛnɛ sababu n'o ye Banene Haidara ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka n'a sara a ye hiji min kɛ ala k'a minɛ a ye hiji min kɛ ala k'a minɛ a n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn hiji kɛ sirifula tɔgɔ la silamɛ fɛn fɛn hiji kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen ka hiji minɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka a nɔgɔya anw yɛrɛ ye mɔgɔ mɔgɔ ma sɔrɔ ala ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ka taa ɲɛ da yɔrɔ kan an ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma sitanɛ min kɛra farala kemu fɛn ka bɔ ala ka hinɛ la an bɛ tila k'an sinsin n'ala tɔgɔ ye ala min y'a daminɛ n'o ala b'a laban an bɛ tila ka kisi ni nɛɛma caman ɲini ala fɛ a k'o jigi danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan n'o ye muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam ka tila k'an ɲini ala fɛ sigi yɛrɛ sababu n'o ye Sherif Soumaila Haidara ye si kuntagalajan ani kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a d'a ma vraiment ka Serifu fo ka tila k'an ba fo n'o ye tanti Fatumata ye ale min sɔnna ka na an ka kɛnɛ bonya k'an ka kɛnɛ wasa a n'a ka kɔnɔnajɛya vraiment n t'a dɔn an bɛna min yɛrɛ fɔ n dusukun bɛ n ka ci nisɔndiya fɛ ala b'a dɔn quoi o la an b'a deli ala fɛ hali bi ala ka sigi kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ wasa ye ka Serifu fo k'a barikada vraiment an ye wajulu in suwa kan an b'o yafa ɲini a fɛ kunun juma de la dɔrɔn an taara wajulu in ko fɔ a ye a sɔnna k'an ka kɛnɛ bonya wallahi ka na a n'a ka maabaya a n'a ka majigin Serifi ninnu ka yɛlɛmabolo bɛɛ o ye kalan de anw ma o ye faamu de anw ka alako yɛrɛ la a b'an jigi ni limaniya ye an bɛ Serifu fo ka balimamusow bɛɛ fo ka Banene yɛrɛ fo an b'o min ka kɛnɛ kan wallahi dan tɛ Banene la ala b'a dɔn ka tila ka Musa fo vraiment n t'a dɔn bɛna min fɔ quoi ne ye Musa ye ale yɛrɛ ye Musa ye n b'a fo k'a barikada hali bi sigi ala ka hɛrɛ d'an ma o la sigi kun ye sigiba ye depuis ala ka commune 4 kɛ commune 4 ye kɛnɛ ma sigi commune 4 tɔgɔ la commune 4 bɛɛ ka jɛ ka kɛnɛ min organiser karamɔgɔdenw tɔgɔ la a fɔlɔ kɛra Banene o la an b'a dɔn Banene ala de y'a bonya ka tila ka commune 4 fɛnɛ bonya ka tila ka n'o sigi fɛnɛ kɛ Sebenikɔrɔ wallahi nin ye kumada dɔ ye Sebenikɔrɔ bolo lahara nin ye wasoko dɔ ye Sebenikɔrɔ comité bolo lahara nin ye ala ka bonyako dɔ ye ala ye min kusi Sebenikɔrɔ ma an b'a deli ala fɛ bonya in ala k'a ta fanga d'u ma Bangɔni Jaginɛbugu kɔfɛ o ye Sherif Soumaila Haidara sigiyɔrɔ ye o kɔfɛ n tɛ n kan ma jigin dɛ commune 4 ɲɔgɔnna foyi tɛ yen dalilu bɛ n bolo
an ka commune 4 la ala sɔnna sirifimuso 3 de bɛ yan Banene Aïdara bɛ yan Bawumu Aïdara bɛ yan Balakisa Aïdara bɛ yan o la n tɛ kan ma jigin fiyewu ala de ye commune 4 bonya ka tila ka a bonya tuguni n t'a dɔn n bɛna fɔ cogoya min na quoi précisément Sɛbɛnnikɔrɔ yɛrɛ karamɔgɔ bɔra Tamani de jida kɛrɛfɛla la a ye ji kanu o ka yɔrɔ kanu ne tilala ka na kɛ Sɛbɛnnikɔrɔ fɛnɛ ye vraiment commune 4 ye précisément Sɛbɛnnikɔrɔ ka na o jida kɛrɛfɛla so in kɛ Sɛbɛnnikɔrɔ so ye Sɛbɛnnikɔrɔba aw tɔ tɛ ala fɛ dɛ aw tɔ tɛ ala fɛ ka tila ka Banene fɛnɛ sigiyɔrɔ kɛ Sɛbɛnnikɔrɔ ye Sɛbɛnnikɔrɔ Lasinɛ Jara n'a ka jama kuma dabaw bolo lahara n'aw sera ka jɔ aw jɔyɔrɔ la o la commune 4 ala de y'a bonya ka tɛmɛ Bamakɔ commune bɛɛ kan n y'o fɔ n tɛ n kan ma jigin n'a ye siga foyi t'o la o la commune 4 man ka kɛ Bamakɔ commune kɔfɛ commune 4 de kan ka kɛ Bamakɔ commune bɛɛ ɲɛfɛ o la n t'a dɔn n bɛ min fɔ o kan ala ka hiji nɔgɔya jama bɛɛ ye Banene yɛrɛ ka hiji ala k'a minɛ ala ka hiji nɔgɔya silamɛ bɛɛ ye an b'a deli ala fɛ ala ka kɛ sirifi ninnu kama ala ka hiji nɔgɔya an karamɔgɔ yɛrɛ ala k'a mɛn an ɲɛ ala k'a mɛn a kɔfɛ ala k'o k'a ka alaya kama ala kira bonya kama kuranɛ barika kama sɔli ala rasul n bɛ jama bɛɛ fo n b'a daminɛ ni a kira tɔgɔ barikama ye ka sɔli Muhamadu kan kisi nɛɛma b'a ye a n'a ka sahabaw a n'a nɔfɛtugumɔgɔ bɛɛ lajɛlen vraiment ne nisɔndiyalen don bi n bɛ nɔrɔtigi den nɔrɔtigi fo n'o ye Cheikh Oumar Tijani ye an ba yɛrɛ bi kɛnɛ kan yan n'o ye Tani Fatumata ye n b'a fo a ka kɔnɔnajɛlenya la an bɛɛ lajɛlen vraiment ne nisɔndiyalen don ala ye koba dɔ kɛ ne yɛrɛ ɲinɛ vraiment hiji ye koba ye ne ni Banene ye ɲɔgɔn sɔrɔ Makan ne ni Makɔrɔba ye ɲɔgɔn sɔrɔ Makan ne ni Nafi ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ne ni Nasu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen u ye ko bɛɛ kɛ ne ye et pourtant ne de kan k'a k'u ye u ye n bonya u mana fɛn o fɛn sa u fɛ u b'a san ne fɛ Aïdara den bɛɛ ka ɲi mais n'an bɛ min ka kɛnɛ kan an b'o de fɔ vraiment ne ye ko dɔ ye Banene fana na a ka kan n k'o fɔ Banene sabalilen don a bɛ mɔgɔ bonya mɔgɔ mɔgɔ n'a b'a yɛrɛ dɔn a bɛ sɔn ka mɔgɔ yɛrɛ dɔn wa a bɛ sɔn ka mɔgɔ yɛrɛ bonya an taara Jabanuru la ka taa hijira kuru la c'est à dire que Banene ko ale mɔkɛ ma tagama ka to ka sigi sira la Banene ma sɔn ka tagama ka to ka sigi Banene y'a yɛlɛli daminɛ fo ka se a kun na Jabali hijira bɛ ten denmisɛnniya t'a la minnu taara Maka y'u ɲininka kulu in yɛlɛli ma nɔgɔ hali fitinin denmisɛnniya t'a la i mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ kulu in yɛlɛ i b'a dɔn k'i ye fɛn dɔ yɛlɛ Banene ko k'ale mɔkɛ ma sigi k'a yɛlɛ ale Banene t'a sigi k'a yɛlɛ vraiment o ye ne kabakoya la ne dara la yen k'a bɔra la wa a kɛla ye fana vraiment n bɛ sigi fila bɛɛ fo u bɛɛ ye ne bonya a n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen ka baw mun yɛrɛ fo k'u n'u furuɲɔgɔn bɛɛ fo vraiment dan tɛ foli min na ne bɛ bɔ kuma la yan ka kuma salamu aleykum n bɛ an karamɔgɔ yɛrɛ fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ale min kɛra anw ma jigi ye ka k'an ma ɲɛjɔyɔrɔ ye ka k'an ma diɲɛ fɛn bɛɛ ye ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na bi ne b'a fɔ ne ka diɲɛ fɛn bɛɛ a daminɛ ka na se bi ma a bɛɛ ye karamɔgɔ de ye vraiment n bɛ n cɛ yɛrɛ fo ne ka Makan sɔrɔ a sababu ɲuman bɔra ale la sinon a se kun tɛ ne ka yen sɔrɔ bi vraiment an b'a fo k'a barika da ka Tani Jara yɛrɛ fo a n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Folikaw laselen jama ma an karamɔgɔ Al-Ustaz Alhaji Adam Sanogo ale de bɔra ka laseli kɛ jama ye a da sera fɛn caman ma hiji yɛrɛ nafa minnu b'a la ani hiji den yɛrɛ kan ka kɛ cogo jumɛn na yanni i ka taa hiji la ani seginnen ka bɔ hiji la a ye walawalali caman di jama ma ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmada o laseliw fɛ. Silamɛw an sigira hɛrɛ la ya Rabbi ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Ala k'an sutara. Amin. Diɲɛ malo ani lahara malo ala k'an kisi a ma. Amin. Diɲɛ sutara ni lahara sutara ya Rabbi ala k'o kan ye. Amin. Gɛrɛsɛgɛ caman bɛ ala bolo ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di an ma. Amin. N'an bɔra yen an b'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ n'o ye alimu alama ye. N'o ye fahimu fahama ye. Badiruddin, Islahuddin, Nuruddin, Shamsul Huda, Aseidu Sharifu Osmani Madani Haidara. Omi ya cɛsiri k'a bɛ diinɛ dɛmɛ ala k'aw n'a dɛmɛ. Omi ya cɛsiri k'a bɛ diinɛ in kɔrɔta ya Rabbi ala k'an n'a kɔrɔta. Ala k'aw n'a sutara. Ala k'aw n'a laban ɲɛ.
ale min yɛrɛ jamana kɛrɛnkɛrɛn ni hɛrɛ ye an y'a ɲini ala fɛ ale n'a ka denbaya ya rabbi ala ka hɛrɛ k'u ye a n'a ka denbaya ala ka hɛrɛ k'u ye an karamɔgɔ ye bɛɛ kanu a y'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye an fana bɛ ala deli an seko la ala ka hɛrɛ k'a n'a ka denbaya ye n'an bɔra ye an bɛ ala fo ka ala barikada an bɛ sigida min na n'o ye Sɛbɛnnikɔrɔ an b'a dugutigiw fo ka foli lase a alimamiw ma ka foli lase a sigida mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin commune kati ma k'o fo o ka sirifo kanu na k'o fo o ka sirifo dɛmɛ na n'an bɔra yen sa an bɛ foli lase kotigiw yɛrɛ ma n'o y'an karamɔgɔw ye n'o ye sirifolakaw ye Seyida Ba Umu Hayidara ani Seyida Banɛnɛ Hayidara nɔɔrɔ tigiw don nɔɔrɔ fila olu bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan a ma nɔgɔn an b'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛ ala k'o d'an n'u ma silamɛw an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ ba don ala barikada kɛnɛ don ka ala tanu ka ala barikada an filɛ o kɛnɛ de kan ni ala ye hɛrɛ k'i ye n'i y'a dɔn ka ala fo ka ala wale ɲuman dɔn o ka di ala ye sirifu ninnu an b'u fo nin ka dɔgɔ o la karamɔgɔ n'a ka denbaya o sara tɛ diɲɛ bolo o sara bɛ ala de bolo an b'a fɔ dɔrɔn ala k'u sara hɛrɛ la an bɛ lafiya min na a n'an bɛ hakilisigi min na olu don ala kɔfɛ olu don disaw ka sanga sɔrɔ ka mɛsi gala mali kɔnɔ yan a Seyidu Sɛrifu Usumani Madani Hayidara o tuma n badenw ka tila ka a denw ala ye fɛn fɛn don a gɛrɛsɛgɛ la a bɛɛ kɛra wasa ye a man ca an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an m'a ye karamɔgɔ k'i jɔ ka kuma kunu ka tila ka dugu jɛ ka tila ka kuma a damaden a denw fɛ ne nin tɛ an m'a ye o la an bɛ ala fo k'ala barikada an kun bɛ sira min kan ani an kun bɛ min kan o ye an karamɔgɔ n'a denw silamɛw fitiriwale de ye kafiri ye ala ye an karamɔgɔ sɔn denw de na a cɛman n'a musoman o y'a nɔtugu maa tɛ kɛ dɔgɔden ye abada f'i k'i sen da i fa sen da nɔ la dɔgɔdenya bɛɛ tɛ ka t'i ɲɔgɔn kɛra kɔrɔ dɛ a bɛ mun fɛ i ka k'o fɛ a tɛ mun fɛ i k'o to yen mun b'a malo o dabila mun b'a sankɔrɔ ta o kɛ denw y'a kɛ ten u y'a kɛ ten n'an bɛna Nuhu den dɔ bana o ma sɔn an karamɔgɔ den bɛɛ sɔnna donc o la ala ye min kɛ karamɔgɔ ye Nuhu m'o sɔrɔ nka Nuhu den bana ka na an ni ko n tɛ kira n tɛ tugu i kɔ jagoya tɛ kira dɛsɛra a la kira y'a to yen ala ko n b'a fara maa halakilenw kan i dɔ tɛ n'i den dɔ a bɛ tugu i kɔ ja maa bɛ den dɔ wele o t'i ta ye kuranɛ de y'an kala o la koyi kuranɛ de y'a fɔ an ye ko Nuhu den tɛ k'a sɔrɔ Nuhu yɛrɛ den don a den don ala k'i den tɛ sabu i bɛ sira min kan a m'o minɛ n'a m'o minɛ dɔrɔn i dɔ tɛ
an karamɔgɔ denw o bɛɛ kɛra karamɔgɔ denw aw Haidara den Haidara aw bisimila kɛnɛ kan a silamɛw ka ninnu to ye foyi ma tiɲɛ o la n badenw n'an bɔra ye an bɛ Ala barakada kɛnɛ kan ka taa Magan Ala sɔnna k'i balo ka si d'i ma fo ka na Magan taga latigɛ ka se d'i ma ka kɛnɛya d'i ma ka kari d'i ma i ka bɔ yan ka taa Magan o la ka taa n'i ye ka tila ka na ni ɲuman ye maa ka kan ka Ala fo la ka Ala barikada tuma an b'o barakada in an b'o de kɛnɛ kan Ala yɛrɛ ko ten kuranɛ kɔnɔ wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidanakum wa la in kafartum inna azabi la shadid ni Ala kumakan ye a ko hey silamɛw Ala yɛrɛ de wele da ko ni ne Ala ye hɛrɛ kɛ aw ye n'aw sɔnna ka ne Ala barikada ka n ka ɲuman dɔn ne Ala ye ngali na n ka Alaya la na dɔ fara aw ka hɛrɛ kan ni n ye ɲumankaw ye n'aw ye ne Ala wali ɲuman dɔn na dɔ fara aw ka hɛrɛ kan nka n'a ye n fitiriwaleya n ka ɲangata ka jugu silamɛw o la jɔn ka kan n'Ala ye hɛrɛ k'i ye Ala dɔn i ka Ala fo k'a barikada dɔw bɛ taa Magan nka n'o nana n'Ala y'o ɲuman dɔn o bɛ min kɛ o tɛ barikada ye dɛ o ye Ala kota ye nka Ala sɔnna sirifuw y'an kala a bɛɛ la wallahi ninnu lamɛnni ani u yeli dama o ye diinɛ ye o ye diinɛ ye o tuma n badenw an bɛ Ala barikada kɛnɛ de kan an b'a ɲini Ala fɛ ni hɛrɛ ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo Ala k'o di an ni sirifuw ma alisilamɛw heji fɛnba don n'a kɛbaga y'a kɛ a faamuna sariya la fɔlɔ heji wajibiya sharti fɔlɔ i ka kɛ baliku ye filanan i ka kɛ silamɛ ye o kɔfɛ n'i ye wari sɔrɔ ka fara kɛnɛya kan ma sira dafara i halala sɔrɔli ka taa Magan o la Abi Hurairata a minɛna ka bɔ Aba Hurairata la Ala ka diɲɛ b'a ma Ala kɛra Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o y'a ɲininka ko baara jumɛn ka kusa baara bɛ yen ayyul a'mal afdal ko baara jumɛn de ka kusa baara bɛ yen qala Ala kɛra ko imanu billah a fɔlɔ o ye Ala danaya ye imanu billahi baara min ka kusa baara bɛɛ ye ko o fɔlɔ ye Ala danaya ye maa caman bɛ taa Magan o ma da Ala la lemɛnɛ t'u la bana ni Haidara e n'i ka Ala danaya bɔra yan a ma kɛ e kɔnɔ ko n'i taara Magan ko i bɛ kɛ silamɛ ye o de ye kalo ye Magan taga tɛ maa kɛ silamɛ ye ayi i silamɛlama de bɛ bɔ yan ka taa Magan n'i kafirilama bɔra yan i kafirilama bɛ heji kɛ i kafirilama bɛ segin i kafirilama bɛ sa i kafirilama bɛ taa jahanama kɔnɔ fo silamɛlama de ka bɔ yan Abu Jahal bɛ Magan ka don a bɛ jahanama kɔnɔ Tabati yada Abi Lahabi Magan ka don a bɛ jahanama kɔnɔ Walid ibn Mughira ta Magan ka don a bɛ jahanama kɔnɔ Utuba ibn Rabi'a Magan ka don a bɛ jahanama kɔnɔ Umayya ibn Khalfi Magan ka don a bɛ jahanama kɔnɔ o ma kɛ kira fɛ Ala ma k'u fɛ n'i yɛrɛ nɛgɛya e denmuso ni minisi e denmuso ni mɛsi e yɛrɛ bi k'i sɛnsɛn k'i bɛ taa Magan min an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ nafolo min b'i bolo y'a sɔrɔ cogo di e n'i sigiɲɔgɔnw bɛ cogo di i n'i balimaw bɛ cogo di est-ce que Ala danaya b'i la wa
war be ngom beta maga aslameo tiete fo mawyo abe mo ko ko ne tara maga we kele islamai anfa adam atubira ka nimisa ka ala yira ka kila ka kira yira alala akika kira kama ika ya fama nyeminga yirdengel min ni ya dun ni yambo arjina kono malaka ya fa dele e alafe ake ka kira kama kira laba ako kama ka ya fama ala ko unsona iye muhammadu min togofo ya don chukudi ako kanto arjina kono nyaado ani ma to tikile sabu atogo ne togo norombe nyona arjina yirburu ne arjina piu la rushu korola asebe ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah nyo min ye nyaado o chenni chewto manga ako kama ka ya fama ala ko ya fara o sisa sa ko min ya fara ta maka adam sorola kata e munumuni ka jurmu jigi ka bile sabu ala ko kwa ya farama asorola kata hejila Allahu akbar ma ala ya fa dele fole beta muna ako bara bela kusamanci folo yemiye wodi ala danayai kada ala la kada ala kirala kila oko kirama suma maza ala danaya ko fe ko jumen ka kusabe kala ala kirako jihadu fi sabilillah ko ka jihadi ka ala ka dina deme na foro jihadi o bete muru samane de iyera kun kele ki ni kun kele ka bo ala tanama ko ma ka bla ala ko siraka ki chesri iyere jogo kanye ki chesri ki ka demaya la mo ala ko siraka ki chesri i ka maraka ala yirawla o jihadi o ka boni muru jihadi ako heji ko yani ako ala dana ko fe ala ka dina demeni o ko kirama ko o ko fe ko mumei kila summa maza qala ala kirako hajju mabrur ako heji minale heji nyuma ako de ye bara belaf samanci jihadi ne ala dana ya ko fe anga seda bora o bara de la sisa dugo be nyine olu fe mogo to ta ye klebina ne olu ta ye sambina ne wallahi e we adonde katagawo o dara ala la kasira ala nya kataga wallahi onu ala dana ya fana de be nyu anfe mama ne make dinati ke kitara magani ne be sigi ka koroluma wallahi kira ko nga heji mina na wal mama mine ko te jina morede itara ka jogo min tuila ni nana ni ya yebala ko jogo ka ko kore ka heji mamine amamine ha o kele kan ko yedre sa ala kira ko ako heji nyuma o jihadi belebele mami nga heji minana ni ne amina ni bolo ko kana siga la fiu kisi siradu mbadeu ni heji anafa belebele ala kira ko sallallahu alaihi wasallam man hajja lillah akone mogo mi hejira alai falam yarfus ima songa tienlike ka boya ka tienle dablaya itara maga fana ka heji ke ima tienlike ima ngalon tige ima namarake ima majanfa walam yafsiq ima son tienlima ima son kaluma ima so kelema raja ako tige la mogo be sigi ka yomi waladatuhu ummuhu abesige ka bommaga kana a fasola inafo abaya bangi chukumi ajurumunta ijurumunta na made be bommaga kana malela jurumu kisa kelenti labe iyae ha hejite ko denede ko padu ni dara alala ki halala na folo soro ka kenaya sabati ka ta maga kana wallahi kibena obasoro ikora ki gepe pele ka yafima ina fu ina do jiya kono ina na jiya kono dum ka soro foiti la kibe bo magan ka soro hali jurumu kisa kilenti la wallahi ha السلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي ألفو كعلى بركة أمبي كشي على النعمة ونيني على فيكو كان نبي من بكى نو إكرام محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن إكرام صدق سنمو أنا كصحابة نمو
ani mɔgɔ ɲuman minnu farala o kan ni baara ɲuman kɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma yarabi ala ka an bɛɛ lajɛlen ye o la o tɛmɛlen kɔ ka naba bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sen a yɛrɛ se nin kɛnɛ kan yan ne y'a tilamɛya ka fɔli ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ala ka n'a hamiw dilan ala k'an sago d'a ma laban ko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n'aw ye ala ka n'aw kɔrɔta ala ka n'aw wasa ala ka n'an malo ala ka n'an labila ala ka an wasa an juguw kan ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammadin wa alihi alhamdulillah bi su in na an nisɔndiyalen don an bɛ taa ni ka segin de kɛ an ba ka kuma kan ni o de ye tanti fatumata ye a nana a ye dakuruya fila foli min kɛ o de y'a bɛɛ ye tiɲɛ don banana ninnu ala y'o garisɛgɛ hiji la ɲinan alhamdulillah o ɲuman taara o ɲuman nana ka fara hijiden tɔw bɛɛ kan nka jamiyatu ansarul islam kɛrɛnkɛrɛnnenya na a bɛ sigida min na ni o ye commune 4 ye a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan tɔw ma a dan ko a bɛ quartier min na la commune 4 bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka nin suba in sigi ka kɛ wale ɲuman dɔn ye ka kɛ ala fo ye ala barikada ye ni banɛnɛ ninnu ɲuman nali ye hali nisɔndiyara an bɛ o fo o ka o ŋaniya ɲumanya la an ba y'o de fɔ nin ye taamasiyɛn yiraw de ye o sara bɛ ala bolo an b'a dɔn min bɛ o bolo o de ye belebeleba ye ni o ye dusukunnata ye nka kuma dɔ la walew yirali a bɛ kɔnɔnata dɔw dangɛnɛmaya an bɛ o kɛnɛ dɔ de kan nka an b'a dɔn nin ye jamiyatu ansarul islami cɛ kelen ye a muso kelen ye o mana ye fan o fan karamɔgɔ n'a ka denbaya ye o la an bɛ kɛnɛ min kan bi hiji a sɔrɔli ye fɛnba ye ni ala ye jɔn min garisɛgɛ a la ka se nɔgɔya i ye ka taa ala ye fɛnba k'i ye ala ye fɛnba k'i ye sabu ka d'a kan alakira muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ko buniyal islamu ala khamsin shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa iqamis salah وإيتاء الزكاة والصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا ako silamɛ min ni ala ye ale cina ye ko a jɔra pied ba 5 kan o pied 5 fɔlɔ ye ka da la ma foyi tɛ ala kɔ ka da la ko muhamadu y'a ka ciden ye o tɛmɛlen kɔ ko i ka seli jɔ o ye jɔsen dɔ ye i ka su o ye jɔsen dɔ ye i ka jaga bɔ o ye jɔsen dɔ ye a la 5nan n'a laban ko o de ye i ka hiji tiɲɛ don ala bi a dɔw se di mɔgɔ dɔw ma nka ala bi dɔw jɛ a la alhamdulillah ka da ala ka kɛlɛbancɛ ni kira ka ci la a ka ca la faamutigi o faamutigi ala ka jɔnw na ni kodɔn bɛ yen a ye o se di a b'o cogo kelen na seli ni dɛsɛ fɛnɛ tɛ fiyewu farikolo la fo kɛnɛya bɛ yen a y'o se di sun o fana b'o cogo kelen na ka na se jaga ni hiji ma nka o gulolen don se dɔw sɔrɔli la ko fo ala ka se kɛ e yɛrɛ ye o de la jɔnw ala kelen don ka bɛɛ lajɛlen da ka garisɛgɛw tila ala tilal'o la nka kuma dɔ la a ye min d'i ma ka kun n'o ye o de ɲininen don jɔn fɛ a caya fara a dɔgɔya kan ka kun n'o ye a caya fara a dɔgɔya kan o la alhamdulillah silamɛya jɔsen tɔ ninnu n'o ye tɔ 2 in ye olu gulolen don se la n'ala tilala ka e kanu o se sɔrɔli ye i yɛrɛ ye walima o se sɔrɔli ye mɔgɔ ye ka o k'i ye ko hiji
ala ye fɛnba k'i ye dɛ sabu hiji an bɛ o de fɔ an ka kumakanw na ala y'a fɔ k'a gɛlɛya ka se hakɛ dɔ ma hiji sira kan ala ko ten walilahi ala nasi hijjul bayti liman istata'a ilayhi alhamdulilahi rabbil alamin an karamɔgɔ a seyid ahmed tijan haidara ale fɛnɛ bɔra kana laseli kɛ n'o de an bɛ kodɔn min sɔrɔ hiji la ale fɛnɛ da sera o ma Shirifila TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ sabila ko ale ala ye a faridaya a ka jɔ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan ne o de ye ka taa alkaaba ka taa hiji kɛ makka ko a y'o faridaya a ka jɔn bɛɛ kan n'o ye hiji kɛli ye a tilala ka min tugu a la a ko waman kafara nka ni maa min kafiriyara se sɔrɔlen kɔ a nafolo sɔrɔla a se sɔrɔla nka i banna kuranɛ ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ a m'a fɔ faman aba la aw waman aba ni maa min banna ko la waman kafara ko ni maa min fitiriwale ka kafiriya o kɔrɔ yi di ka ban ka taa hiji in kɛ ala ko wallahu ghaniyun anil alamin ko i k'a dɔn ale ala karilen don a ka danfɛn bɛɛ kɔ alhamdulillah hiji fɛn gɛlɛman don silamɛya kɔnɔ a se sɔrɔlen kɔ o la kuma caman n'an ye nin kɛnɛ ninnu sɔrɔ an bɛ an kan sama ala sɔnna ka se kɛ minnu ye n'o ye hiji se ye a kɛli ye diyagoya de ye silamɛ bɛɛ kan i n'a fɔ seli b'an bolo faridaya la cogo min i bɛ seli cogo min n'i yɛrɛ ɲɛ b'a la ko i diyagoyalen don ka seli ni hiji se sɔrɔla a dɔn ko i diyagoyalen don ka hiji o cogo kelen de la a bɛɛ ye minnu ye o de ye silamɛya piyew ye nka kuma caman an caman bɛ ɲinɛ nin kɔ mɔgɔ caman miiri bɛ jigin hiji la kuma min ni si ye kɔmasɛli daminɛ ka jɛya ka fɔ a dontɔ filɛ cɛkɔrɔbaya kɔnɔ ou bien musokɔrɔbaya kɔnɔ caman bolo o de ye hiji waati ye o y'an caman ta ye mɛ ka sɔrɔ hiji ma gulo o la hiji gulonna mun na i balikuyalen kɔ ko se sɔrɔlen a banna ni se sɔrɔla dɔrɔn hiji kɛra i ma farida ye fo a kuma dɔ bɛ an yɛrɛ fɛ yan n'ala y'an wele don o don ala de m'an wele fɔlɔ nka n'an wele la an bɛ taa wa a bɛ dɔw kunna ko tiɲɛ don koyi ko ni maa min welela k'o de bɛ taa a to yen n'a ka wele don sera a yɛrɛ bɛ taa balimakɛ n balimamuso ala ye bɛɛ wele k'a ban pewu kuranɛ kɔnɔ walilahi ala nasi hijjul bayti liman istata'a ilayhi sabila kuranɛ kɔnɔ ala ye bɛɛ wele bɛɛ ko n'a ye se sɔrɔ ne ala ko a ka taa hiji e bɛ wele dakan jumɛn kɔnɔ bilen min do kunkolo la a ye ɲininkali kɛ minnu taara yala o delila k'u wele kan mɛn wa ayi nka wele kɛra bɛɛ ye kuranɛ y'an bɛɛ wele a y'a janto nin la ko diyagoya don ni mɔgɔ min ma nin faamu tuma dɔ la fo i ka waati sera se kɔfɛ ka sɔrɔ i ma taa i ni ala ka hakɛ ba bɛ taa dɛ an k'an janto o la ka an jija farida ninnu ka bɔ an kana mɛ kun de b'a la ala ye fɛn o fɛn di silamɛya prinsipu ninnu a ma di ten sabu an b'o de fɔ yala an bɛ bɔ yan ka taa maka ka mali to yen nin b'a ka jamana to yen nin b'a ta to yen a bɛɛ bɛ taa maka yala an bɛ taa ka yɔrɔ minnu to yen ala tɛ yen an bɛ taa ala nɔfɛ wa walima an bɛ taa mun na la an minnu bɛ bɔ yan an bɛ bɔ ka ala to yan minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ o bɔ ka ala to yen nka an bɛ taa maka kun dɔ la kalan de bɛ yen silamɛ bolo n'i taara k'i yɛrɛ ye maka kɛnɛ kan k'a ye sabu ne bɛ leçon min tira a kɔnɔ kuma caman ne ka nin sigi ninnu kɛnɛ kan ne bɛ to k'a lase n'o ye hiji ye hiji ye fɛnba ye fɛn ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ min bɛ jama kafo ɲɔgɔn kan i n'a fɔ hiji o ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ fara ɲɔgɔn kan ko an ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka bɔ yɔrɔw la yɔrɔ minnu tɛ kelen ye sabu ala y'o de fɔ ibrahima ye ko wele da mɔgɔw wele ka na hiji ma ya'atu rijala
wa ala kulli damirin yatuna min kulli fajjin amiq ne kuranɛ ka kuma ye Ibrahima wele da mɔgɔw bina minnu bin'u sen na minnu bina yɛlɛnka daba kan ko i bina jaabi ka bɔ yɔrɔ bɛɛ fɛ o yɔrɔ bɛɛ mɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan minnu bɔra hiji la sa u b'a kalama i ni siya bɛɛ bi bɛɛ ye kuma dɔ la e ti dɔw miiri silamɛya yɛrɛ kɔnɔ nka olu ta i bɛ taa sɔrɔ o ka bɔ i ta ye pewu kuma dɔ ni anw dɔw y'a mɛn ko Chine kuma dɔ la e bɛ sin k'i yɛrɛ ye silamɛya hukumu bɛɛ kɔnɔ ka tɛmɛ Chine kan mɛ ka sɔrɔ Chine silamɛ min bɛ yen o bɛ maliyɛn yɛrɛ doublé de doublé o la a caman silamɛ min bɛ Chine wala dama o ka ca maliyɛn bɛɛ ye an faralen ɲɔgɔn kan nka i bɛ kalan sɔrɔ yen n'i taara i ni ɲɔgɔnnaw o de la ne ye leçon min sɔrɔ n bɛ to ka segin o kan nin kɛnɛ ninnu kan ka hiji nafa dɔ ye ne ye min dɔ ye a la ni misiri welela an bɛ ɲɔgɔn cɛ seli fana an bɛ taa alikaba la n'o kɛra an bɛɛ bɛ segin n'an tilala lazara sera an bɛ taa alikaba la ne delila ka n yɛrɛ kelen jate minɛ o maa bayirika walima maa miliyɔn minnu bɛna an bɛna taa seli an bɛna segin o taa ni ka segin dɔ kɔnɔna la ne ye n kelen ta ka n kelen de lajɛ n ye question kɛ n yɛrɛ kunna n ko Sherif n'i sɔnna Ala la ka sɔrɔ nin bɛɛ sɔnnen don a la e ka sɔn a la o bɛ mun ɲɛ Ala ye n ko o to yen n'i kelen ko i bɛ ban Ala la min ka di ye i b'o kɛ ni e banna Ala la nin bɛɛ sɔnnen kɔ a la o bɛ mun tiɲɛ Ala ye n'i ɲɛna i bɛ ɲɛ i yɛrɛ ye n'i tiɲɛna i b'o k'i yɛrɛ la ne kuranɛ ka kuma ye man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bizalamin lil abid ni mɔgɔ min kɛra ɲumankɛla ye i t'a kɛ Ala ye dɛ i b'a k'i yɛrɛ de wa n'i kɛra jugumankɛla ye Ala la tɛ dɛ bali i yɛrɛ la o la f'an k'an janto nin de la o la kalanyɔrɔw de don an ba dɔ bɔra ka kuma la ni a y'o de fɔ an dɔgɔmuso ko u taara hiji la k'u ye jabalu nuru yɛlɛ o jabalu hijira yɛlɛ ka a kulu yɛlɛ man di mɛ a ye tiɲɛ fɔ a yɛlɛ man di a bilama in o yɛlɛ man di nka ka sɔrɔ a labɛn bɛ yɛlɛli yɛrɛ kama koyi bi sabu kɛn bɛ ka a dilan mɔgɔw bɛ se ka yɛlɛ a la cogo min ka se k'a ɲini ka escalier dilan a la ten mun ka sɔrɔ mɔgɔw ka se ka yɛlɛ nɔgɔya la nka o bɛɛ n'a ta a yɛlɛ man di e k'o lajɛ ka i miiri waati la waati min ni nin ma dilan a la Alakira bɛ taa la don min k'a fɔ an k'a labɛn o kun tɛ yen dɛ Alakira kelen kun bɛ taa fo kulu in na i b'a dɔn ko a na Muhamadu Mustafa Ala y'o de fɔ a ka hakɛ la laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir Muhamadu kɛra anw ka ladege yɔrɔ ye minnu ni an dan bɛ Ala la an dan bɛ lahara la ko an kan ka kira ladege nka ka ko kira ka tiɲɛ jogo minnu kun b'a la o de la faamutigi dɔw ko ten ko Ala ka jɔnw sugantili la ka mɔgɔw bonya ɲɔgɔn ye ko Ala t'a ta a tirage lama tɛ loterie tɛ k'a fɔ na n k'a layɛ nin de bɛnna ma n k'o ta ko Ala t'a kɛ ten ko Ala b'a ka jɔnw lajɛ de ne kelen ka ninnu bila n ka baara la jɔn bɛ sɔn k'a sɛbɛ kɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan jɔn bɛ sɔn k'a yɛrɛ ne Ala ma ka tɛmɛ bɛɛ kan jɔn dusukun bɛ se ka sabati ne Ala la ka tɛmɛ bɛɛ kan a b'o de fisaya ni ɲɔgɔn ye jɔnw yɛrɛ ka kɛta la o dɔnnen kɔ ale fɛ o la Muhamadu Mustafa ale fisayara Ala ka danni bɛɛ ye nka kira ye jɔda minnu ta ka sɔrɔ a ma ci n'i taara Jabal Nuru kulu sanfɛ n'o ye Gharu Hira ka yɛlɛ fo ko kira tun bɛ taa mun ɲini yan kalan don i b'a dɔn ko ani fɛn dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nka kira tun bɛ taa foyi de nka bi a ka sɔrɔ Maka na kaban walima a donna Maka kɔnɔ kaban mɛ Muhamadu Mustafa bɛ taa don min taama sira de don voyage de kun don
minnu y'a kalan kɛ a tun bɛ sirafana ta an ba Khadija bolo ka taa da o kulu wo in na ka waati jan kɛ munajatu la ani Ala cɛ ko n bɛ se ka bɔ mɔgɔw kɔrɔ cogo di ka ɲɛsin Ala kelen ma mais o don a tun b'a ɲɛsin Ala ma ala millati Ibrahim ni y'a sɔrɔ Ala yɛrɛ ma fɛn d'a ma fɔlɔ nka a tun bɛ a mɔkɛ n'o ye Ibrahima ka sira ye a tun b'o de ta ni Ala ko ten ko Ibrahima ko a tun bɛ diinɛ min kan k'o ye diinɛ Hanif diinɛ min jɛngɛlen don ka bɔ filankafoya bɛɛ la ka ɲɛsin Ala kelen ma fo kira y'i to o de la o de la kuranɛ aya dɔ bɛ yen ko wajadaka dɔlan fahada kuma dɔw b'a fɔ an y'i fililen sɔrɔ an y'i kanda nka dɔw ko la k'a ti fɔ mɔgɔ ka hakɛ la k'an y'i fililen sɔrɔ ko la ko an y'i i kanda ɲininama sɔrɔ fahada an yɛrɛ ye o sira d'i ma k'i kɛ ciden ye jɔnw ma anw b'a ye tan alhamdulillah kalan minnu don nin ye kulu fɔlɔ de ye min tɔgɔ fɔra n'o ye Gari Hira ye Jabal Nur mais Jabal Thawr aw Gari Thawr n'o ye Jabal Hijra ye o yɛlɛli o fana ka gɛlɛn nin ye mais o ka ɲininkali kɛ ko o yɛlɛla cogo di Ala kira bolo o de la n'i taara ka n'o ye i b'a dɔn ko anw bɛ silamɛya la bi anw bɛ silamɛya di ka di minɛ ka a mugan anw bɛ silamɛya la ten de nka aw k'a ka kira yɛlɛtɔ la ye nin ngolo in na minnu sera yen bi n y'o de fɔ n ko a dilanna yɛlɛli kama mais kira ni Abubakar bi yɛlɛ don min fangilannen dɛ ka kulu minɛ ka yɛlɛ nin ye kira de bolo ye kulu la ka yɛlɛ et puis juguw b'an nɔfɛ o yɛlɛli nin kulu in na ni mɔgɔ min taara ko Ala kira yɛlɛla nin na tan jɔn kan ka se ka i jija Ala ye min fusaya ka dani bɛɛ ye ka nin lajarabi ninnu se a ma ka o bɛɛ ku ka sabali o bɛɛ kan mun ka sɔn ne ni e ka o sɔrɔ nka k'a fɔ silamɛya tɔ min bɛ anw bolo o ye yɛrɛkun minɛ dɔrɔn ye mais anw dɛsɛra o la an y'o de fɔ cɛ dɔw ye yɛrɛkun minɛ ta ka mun fara o kan ani joli an joli ka bɔ ka diinɛ in yiri k'a sɔn nka anw ta t'o ye dɛ anw ta ye k'i yɛrɛ minɛ maa si tɛ an fɛ yan k'i bɛ kɛ silamɛ ye k'i bɛ minɛ ka taa datugu la wala mun de bɛ yen sisan nin ye nɔw de ye nɔw jɔnw bɛ taa nɔ minnu lajɛ ka miiri ko n ka kira kun ye jɔn ye olu leçons bɛ sɔrɔ a kɔnɔ o de la Alahu Taala a y'a faridaya an kan nɔ minnu b'a la an kuman'o nɔ kan ka kɔrɔ n'o ye maqamu Ibrahim ye ani Safa ni Marwa ani ka jamaratu n'o ye seitanɛ bonyɔrɔ ye n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ nin ye Ala ye minnu ye ko to a ta la k'u ka fusamantiyaw yira k'u ladege Ala ko ten wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub Ala ye fɛn minnu bonya a ye mɔgɔ minnu bonya ni mɔgɔ minnu ye olu bonya ko o ye Ala ɲɛsiranya ye dusukun na wala alhamdulillah an bɛ an ka hijidenw an b'a ɲini Ala fɛ a minnu bɔra ka hiji kɛ Ala k'o ka hijiw kɛ hiji minɛlenw Ala k'o ka hijiw kɛ hiji minɛlenw minnu y'a se sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o ta minɛ nka minnu ma sɔrɔ an b'a ɲini Ala ka se kɛ an n'u bɛɛ ye ka taa hiji la yarabi Ala k'o sabati o de la alhamdulillah an tɛ jɛnya kuma la kuma bɛɛ ni an ye kuma ta an bɛ laban min kan n'o ye anw ka laseli ye kuma bɛɛ ni an sigilen don o de kan o de ye Alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam an y'a ka dekun fɔ a ye dekun minnu sɔrɔ mais a y'a sɔrɔ mun de kama diinɛ in laseli an b'o de fɔ ko kira ko a cikun na innama bu'istu li utammima makarim al akhlaqi ko n'a ma ne Muhamadu cikun dɔn cira kana jogobaw dafa o jogoba a y'o sabati fɛn min kan madama ni o bɛ bolola yɔrɔ o yɔrɔ o jogo bɛ sabati ye mais ɲinangaraw kɔ yɔrɔ o yɔrɔ o jogo bɛ langoloya ka bɔ yen pewu n'o de ye albay'atu al islam ko bay'a kɛli silamɛya kan ka bay'a kɛ silamɛya kan o de la an sera yɔrɔ o yɔrɔ hali n'a kɛra dakurunya kelen nama ye an bɛ nin fɔ sabu kuma dɔ la i na cɛ dɔ sɔrɔ i na muso dɔ sɔrɔ min bɛ sɔn k'i yɛrɛ di a ka Ala ma n'o tɛ anw minnu b'a lase anw tɛ la i b'a bɛɛ mɛn i b'a bɛɛ lamɛn anw tɔgɔ t'a la an jamu t'a la
ko n tɛ fila fara ala kan ne tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ nin layidu 6 ye ala kira ye n de di a ka sahaba bɛɛ ma wa olu sabatira nin de ka sanni n ka ala kira nɔfɛ b'a dɔn an ka Ustaz Adam ni wajilu kɔni don olu tilala a la an nana ka Jamiyatu Ansarul Islami fo k'an ka kuma laban ni an sinsin n'a ye ni o de ye nin ye mais an b'a dɔn alhamdulillah ala ni ce ala min bɛ ka faamuya di a ka jɔnw ma ni u bɛ k'u yɛrɛ di nin minɛli ma mun ka sɔn u yɛrɛ ka kisi kama an b'o ala fo ko ala wale ɲuman dɔn nka faamu yɛrɛ ala y'o min d'a ka jɔnw ma k'i sigi ka lamɛnli kɛ ko ne kan ka jumɛn tɔmɔ ko dɔn ala y'o di a ka jɔn bɛɛ ma o la min ɲinina jɔnw fɛ ko maa ɲuman de ye mɔgɔ ye min bɛ i tulo majɔ fɔta fɛ ka baara kɛ ni ɲuman ye ala ye olu de fɔ kuranɛ kɔnɔ ko olu de ye maa ɲumanw ye o la min bɛ diyagoya an kan tiɲɛ minɛli ɲɛnamaya in tuma caman an b'o de fɔ waati kɛyɔrɔ de don i b'i ka sanga kɛ dɔrɔn i b'i kɔ don a la e kan ka da o la sabu a ma daminɛ ni e ye i fɔra cɛ dɔw kɔ wa kana se ka o la dɛ dɔw fana bɛna fɔ e kɔ ten de ni nin sabatira i bolo mun bɛ diyagoya ka i ka labɛn yanni o don cɛ ko waati jumɛn don o dɔnniya o sabatira ala kelen de a kelen ne bɛ bɔ yan don jumɛn o ye ala kelen mais ne ni e kan ka labɛn mun kama ko madama an t'an da dɔn ko an labɛnlen ka kotigi sɔrɔ munna bi an bɛ san fɔlɔ la ni o de ye muharram kalo a tile fɔlɔ ye u ko k'a jɔra o tile fɔlɔ o y'an bɛɛ ka nisɔndiya ye k'a fɔ sankura dira an ma ni sankura dira an ma mun bɛ yen ko kana ɲinɛ dɛ sankura farala i si kan wa aha farala kan mun kɛra dɔ bɔra a la dɛ aha ni nisɔndiyara dɔrɔn ko dɔ farala kan kana segin a la a dɔ ko dɔ fɛnɛ bɔra a la sabu i n'i ka waati de bɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn yan o la mun bɛ diya ko e ka k'i labɛn n'i ye ala fo k'a barikada k'a ye sankura diya i ye i jija i k'i yɛrɛ kolo ala ye ko waati min bɔra a la ko ni ala de bɛ ka surunya san yɛlɛma o yɛlɛma i ni ala bɛ ka surunya wala an b'a ɲini ala fɛ an bɛ bɔ yan kuma min o k'a sɔrɔ an ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala m'o kɛ an bɛ kalo bala ala ye kalo min bonya kalo min ye muharram kalo ye ne o de wele ko jɔn minɛ an bɛ o kalo bala an b'a ɲini ala fɛ bato minnu bɛ k'a la an bolo yarabi ala k'o minɛ ala k'an ka jurumow yafa ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa an b'a ye kuma bɛɛ fɔ an tɛna jɔ o kan ni o de y'an balimamuso ye min bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banɛnɛ Kadijatu Hayidara Banɛnɛ ale min bɔra hiji la an tɛna fɛn fɔ a kan sabu an ba an dɔgɔmuso a ye min fɔ kaban o bɛ an wasa mais hadamaden kuma dɔ la hali ni mɔgɔw y'i mankutu n'a t'i la kuma dɔ la a tɛ taa yɔrɔ jan dɛ nka an b'a dɔn a b'ale la a b'a la alhamdulillah ala k'an n'a sabati ala k'an n'a sabati ala ko k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sallallahu muhammad wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an karamɔgɔ Seyidi Ahmed Tidiane Hayidara ale de ye baya mansin ye a sen mana jɔ wajilikɛyɔrɔ o yɔrɔ la an b'a dɔn k'a fɔ bayakɛla caman bɛ bɔ yen nɔ wa an ka nin kɛnɛ sanumanba in kɔnɔna na bayakɛla caman de sɔrɔla cɛw la ani musow la. n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ sen kɔrɔ t'a kɛ bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'an n'aw dɛmɛ ala ka kɛ n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ sen kɔrɔ t'a kɛ bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ
Baara ninnu kuncɛlen kɔfɛ an sɔrɔla ka kuma galamani tɛnku an ka comité de gestion président n'o de ye Elhaji Samba Kulubali ale ni an ka Seyida Haja Banene Haidara u jɛra ka taama in kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ k'a ɲɛmada ale ka seereya kanw fɛ. An bɛ Ala fo k'Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn Ala min ye bi dɔnni jira an na don min ni an tatɔ hiji la an ye duwawu ɲini an baw an faw an karamɔgɔw ani maliyɛnw bɛɛ fɛ Ala fɛnɛ sɔnna an seginna ka na an faso la an b'o Ala fo ka barikada ka waleɲuman dɔn an bɛ kɛnɛ min kan o ye Madame Dumbiya Aja Seyida Kadijatu Aidara ale taara hiji a seginna ka na a ye silamɛw wele ka Ala waleɲuman dɔn kɛ o kɛnɛ de don an kɔni ta ye sariya de a fɛnɛ a ye wulikajɔ minnu kɛ hiji nin kɔnɔna na an y'a kanu ka dakuruɲa fila fɔ o la an bɛ Ala fo an ye jateminɛ min kɛ o de ye kabini an bɔra Bamakɔ aéroport la ka don avion kɔnɔ ka an kun da Egypte kan an y'a ye avion kɔnɔ ale yɛrɛ farala avion hôtesse kan ka ji di hijidenw ma avion kɔnɔ hijiden 300 nin kɔ ne yɛrɛ an ka dugutaga ka ca dɔɔni avion ko la nka ka ji bannen avion kɔnɔ miniji a kɛra an siɲɛ fɔlɔ ye k'o ye parce que an bɛ se Egypte waati min ji yɛrɛ tun tɛ avion kɔnɔ sabula hijidenw u tun bɛ ka ji min ji nɛgɛ b'a la mais le fait que sherifu muso dɔ bɔra a yɛrɛ la ka baarakɛdenya kɛ ka ji di mɔgɔw ma k'u min hakili la bɛɛ tun bɛ ka Ala deli o de la parce que a occasion o sɔrɔ man di fo ka taa an jigin Egypte ka bɔ yen ka na Medine an jiginna avion na aéroport la ale jɔrɔla musokɔrɔbaw ni cɛkɔrɔbaw ani mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ma deli ka don avion kɔnɔ sabula bɛɛ b'a dɔn u ka escalier kuranama ninnu n'i ma dege a la a dɔw yɛlɛnni a ma nɔgɔ dɔɔni an balaka dɔw yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ binni yɛrɛ tun bɛ se k'u sɔrɔ donc ale kɛra sababu ye ka dɔw yɛrɛ sauver kabini yen an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ mɔgɔ min don a b'a fa ka sira kan a b'a yɛrɛ dɔn komi a tɔɲɔgɔn minnu tɛmɛna a balima minnu tɛmɛna ale yɛrɛ fɛnɛ ɲɛ an b'a dɔn olu fɛnɛ ni ɲɔgɔnnaw de kɛ fo ka taa se Medine anw ni ale pratiquement anw de tun ye taama ɲɔgɔn ye su ni tile an bɛ taa misiri la ɲɔgɔn fɛ an bɛ segin ɲɔgɔn fɛ an kɔni ye min jateminɛ o de ye kabini an n'a bɛ taa ni force kelen finalement ale ye a da to anw na sabula a tun bɛ se ka tile kelen ɲɔgɔnna a b'o kɛ misiri kɔnɔ seli heure ni seli heure olu b'a sɔrɔ yen kabako yɛrɛ ye min ye seli heure dɔ la seli fana jiginna an y'a ɲini an m'a ye an kɔni laban nana so lansara fɛnɛ na an m'a ye fo kana se fitiri la kana se safo la ja seli fana la musokɔrɔba dɔ ka samara de tununa ale ye a ka samaraw bɔ k'a di o musokɔrɔba ma pour que parce que ni sɛnɛngolon tɔgɔba n'a ye komi an ka dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ cogo min i sɛngolo olu bɛ cɛ ka bɔ a la parce que tellement que tile bɛ a ka farin donc an bɛ se k'o fɛnɛ seereya bato kɔni an b'a dɔn o ma k'a ani mɔgɔ cɛ sabula su ni tile kira tɛmɛna siraw fɛn fɛn fɛ kiraw sallallahu alaihi wasallam a tɛmɛna sira fɛn fɛn fɛ Medine pratiquement an n'a y'an sen jɔ a yɔrɔ bɛɛ la pour que ka Ala deli kɛ ka Ala bato kɛ a kɔnɔnaw la fo kana se Maka ale an bɛ se k'a fɔ a ye tawafo min kɛ a ka dɔgɔn hijiden min kɛ a la sabula an yɛrɛ dɔ ye ale la an yɛrɛ y'o ladege hali ni k'a sɔrɔ an minnu ye cɛ a ma nɔgɔ aw ma o de ye alikaba komi tawafu ye ka alikaba munumunu siɲɛ 7 nka ale tun b'a kɛ siɲɛ 7 sigiyɔrɔma 7 ale tun b'o tugu ɲɔgɔn na an yɛrɛ bolo a ka nɔgɔn don dɔ la an ye an ka kan anw y'a daminɛ su 2h du matin ne ni n jɛɲɔgɔnkɛ dɔ Adama Tarawele an tilara sɔgɔma fo 8h an y'a dɔn k'a fɔ ja ale y'a kɛ a ko nɔgɔmanin tɛ an tun bɔra ka nɔgɔn surtout ale ye musolaka ye fo ka n'a kɛ ale kun ni a kɛra Medine a kɛra Maka a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye a tun bɛ wari de bɔ a kun ka jiw san ka lemurujiw san k'a di hijidenw ma u ka se ka u yɛrɛ lafiya n'a ye cogoya min na donc vraiment an b'a dɔn
u fa tɛmɛsira u tɛmɛn'o de fɛ tɔw komi n y'a fɔ cogo min ka kɔrɔ an b'a dɔn olu fana ka hiji siɲɛ fɔlɔ ninnu fɛ u fana tɛmɛna nin sira kelen de fɛ ka bɔ yen ka taa Mina gɛlɛyara kosɛbɛ i b'a dɔn hijiden fɛn fɛn n'i ko Mina mɔgɔ si hakili tɛ bɔ Mina kɔ parce que ale de ye yɔrɔ ye yɔrɔ min i b'a dɔn k'a fɔ ko hiji yɛrɛ ye hiji ye surtout a ka jugu an balakaw ani an falakaw a ka jugu olu ma kosɛbɛ parce que sigiyɔrɔ kelen dayɔrɔ kelen hali ka ɲɛgɛn yɛrɛ sɔrɔ waati dɔ ko nɔgɔmanin tɛ nka an y'a ye k'a fɔ olu tun bɛ si u ɲɛna dɛ bɛɛ bɛ se k'o seereya pour que mɔgɔw mana jɔ u la waati o waati ou bien olu yɛrɛ ka se ka mɔgɔw satisfait dɔrɔn donc an ye vraiment an y'o lakɔlɔsiliw kɛ fo ka taa kɛ Maka yɛrɛ fɛnɛ kira tɛmɛna siraw fɛ sallallahu alaihi wa sallam sen jɔra yɔrɔ o yɔrɔ la ziara la non seulement groupe bɛ taa kɛ mais en même temps olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ tila ka taa dɔwɛrɛ kɛ tuguni an bɛ Ala deli hali bi Ala ka sijan di agence Cherifla yɛrɛ Ala k'a mɛn si la an tɛ se ka bɔ kuma la fo an k'an ka équipe fɛnɛ fo n'o ye Cherifla TV sabula olu fɛnɛ kabini a daminɛ fo ka taa se a laban na komi bɛɛ b'a sariya cogoya min na jaw bɛ ta u bɛ bila ka na Mali la mɔgɔw b'a lajɛ u ka mɔgɔw ɲɛnafin b'u la en même temps a bɛ hiji kanu don u la a kɛra sababu ye hiji dusu donna mɔgɔ caman na pour que ka se ka taa hiji an bɛ Ala de deli Cherifla TV yɛrɛ fɛnɛ Ala ka sijan di a baarakɛlaw ma ka kɛnɛya di a baarakɛlaw ma an karamɔgɔ ale de fɛnɛ kɛra sababu ye k'ale fɛnɛ bila sen kan n'o ye Seydi Sɛrifu Usumani Marina Hayidara an bɛ dugawu kɛ a n'a ka denbaya Ala ka sijan di ka kɛnɛya di ka lafiya di pour que téléso ni ani agence fɛn fɛn bɛ tɔn kɔnɔna na commission baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ tɔn nin kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ taa ɲɛfɛ Ala k'a bɛɛ taa ɲɛfɛ Ala k'o kɛ Ala kira kosɔn Ala k'o k'a bɔnnaw kama sallallahu rasulu Alhamdulillahi rabbil alamin an balima Cherifla TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'an ka foli kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na nin kun ye aw ɲɛ sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen nɔ walijuli kɛnɛ min labɛnna sɛbɛnnikɔrɔ Ansar Dine mɔgɔw fɛ ani communicatif ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔna na k'a kɛ bonyamasegin ye ani nisɔndiyali kɛnɛ ani Ala barikada kɛnɛ ka d'a kan an ka Seyida Elhaja Khadijatu Hayidara n'ale bɛ wele Banɛnɛ Ala sɔnna ka hiji don ale garisɛgɛ la a ɲuman taara a ɲuman seginna nin kun ye anw ye o wajulu kɛnɛ kan an b'a deli Ala fɛ bato minnu kɛra an ka hijidenw fɛ Ala ka a bato ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u ka hijikɛlaw minɛ an b'a deli Ala fɛ Ala ka hiji nɔgɔya silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ye ni ne kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye aw kan bɛ sigida wɛrɛ shukran lakum wa dumtum bi khair tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya